Zul jalali wa minhum zul jamal. A sara ye Muramata bilasira yɔrɔ min, kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛ ma. A sɔmɔla min, Alahu taala min ye duniya bɛɛ da, a ye Ala de mankutu kasida in kɔnɔ, ka tila ka n'a ye Ala ka mankutu jaabi bɛn a bɛɛ ka fɔ Ala ka faridu de la. Ala ka kosɛbɛ. N'a sɔrɔ a kun ti bɛ sɛgɛnna na, walayi sɛgɛnna kun t'i ma, a kun t'i ma kun. Wa sɛmɔ lamini y'a sɔrɔ, ayiwa, Amadu bunu Usman, o ye kuma fɔ sɛgɛnna na, o ka bon, a bɛ suma ni ya wahida ye. A ka kasida kunkolo ye tasarrafi ye. Ale kelen ye kasida 1000 de dilan sɛgɛnna na. A ka dɔnni bonya kosɔn, a nana bɔ sɛgɛnna, a ye zurali kɛ ko a bɛ ko sigi sɛgɛnna ko un. A ko Amadu bunu Usman, an mɔkɛ Ala kira ko k'e kana taa tisi ti, k'i ka sigi yan, ko baara b'a fɛ ka d'i ma. Amadu bunu Usman sigira Ɲɔrɔ, a tun bɛ kalandenw ka kiiri tigɛ. Ale tora kalandenw ka kiiri tigɛli la. Ayiwa, fo a bɛna sariya wajibiya kalandenw ka diyagoya sani ka sɔrɔ k'a bilasira. Sɔmɔlɔni b'o fana fɔ an ye yawayida kɔnɔ. Awɔ, sani n'a tana ti kelen ye, a ka kalandenw n'u tana ti kelen ye, hali an ka kiiti ni dɔ wɛrɛ ka kiiti ti kelen ye sani kosɔn. Sɔmɔlɔ min a y'a nati cogo di? Amadu bunu Usman y'a fɔ. Ayiwa, kalandenw n'u tun dara, u ti wuli joona, a bɛ n'u kun: a ye wuli ka seli, a ye wuli ka seli. Mankan in gɛlɛyara fo a donna sana tulo la. Saro Amadu bunu Usman, Ala faama ko ne hamala ma kiyama don ko a tɛ ne ka kalandenw ɲininka, e de bɛna olu tɔɔrɔ k'u ka wuli ka sali wa? O kɔfɛ, a ma kalanden kelen tɔɔrɔ. Ka sɛmɔ lamini bɛna a bange an ye yawayida kɔnɔ, an ka kiti ni daba wɛrɛ ta man kan, an ka seko fana ni seko wɛrɛ ti kelen ye. A y'a kasida nati, a ye Alahu tanu, nka tanu ye, a ka laɲini tɛ Ala tanu ye, a ka laɲini ye a ka seko tanu ye. Ayiwa, kalandenw k'a minɛ ni seko tanu ye. Ala ma nɔrɔ kɛ ka maa min labɔ, o b'a minɛ ni Alahu tanu ye. Tanu in fila bɛɛ bɛ kelen na, parce que sɛn wala min nana se yɔrɔ la, a ko sana yɛrɛ de ye Ala ye. A y'o fɔ kasida in kɔnɔ. A dun y'a fɔ ka sana da den. A ko sana ye Ala ye kun dɔ de kosɔn. Mankutu o mankutu bɛ Ala la, ani Ala bɛ baara o baara la, n'o bɛɛ bangena sana na, o mankutu bɛɛ lajɛlen sabatira sana na. Sana b'o bɛɛ baara la. A sana kɛra jɔnni ye? A bɛ kɛ Ala ye. A bɛ tila k'a bange n'a ko Ala don, ale de ye Ala ka nɔnɔbila ye dugukolo kan. Ɔ, mɔgɔ i bɛ maa min nɔnɔbila, n'o tɛ yen, i yɛrɛ de y'o ye. Ma kasida in a giriyara mugadamu dɔw ma, o ko sɔnbɔlɔ min ma k'a ko ko an karamɔgɔ ye Ala ye. A ko yala a bɛ bɛɛ jɔn k'o fɔ wa? Sɔnbɔlɔ min bɛna o fana fɔ an ye, a k'a fɔ ko sara bɛ nin pilasi in na, a k'o taa filan ka fuya si ye Ala ka hinɛ na. A b'o bɛɛ fɔ bɛɛ ten. A ye mugadamu in minɛ ni mun ye? A ko tiɲɛ de, e ko ne ma ko ne ko n karamɔgɔ ye Ala ye. A ko n b'a ɲini fɛ i ka Alahu sɛbɛn ka jira n na. Mɔgɔ min y'i biri, a y'a sɛbɛn duguma ko Alahu. A sɔn min ko nin ye Alahu ye, a ko nin ye Alahu ye. A ko ayi, ni Alahu nin ti Alahu ye. A ko n k'i ma i ka Alahu de sɛbɛn ka jira n na. Mɔgɔ min laban na k'i biriku ka Alahu sɛbɛn, a ko nin ye Alahu ye. Mɔgɔ min ko walahi nin ye Alahu ye. A ko sisan ne y'i minɛ, e y'i kɛlɛ ko walahi nin ye Alahu ye. E y'i bolo de kɛ ka sɛbɛnni kɛ, sɛbɛnni ye ɲɛkɛn de ye. A sɛbɛnni min kan ye dugukolo, o bɛ se ka kɛ Alahu ye cogo di? A ko mun ko sɛ ko Alahu? A ko bari n y'a sɛbɛn, dusukun de b'a sabati k'a fɔ Alahu kisɛ ta. A ko dusukun de b'a sabati e bolo k'a fɔ nin Alahu ye wa? Awɔ, ne karamɔgɔ bɛ baara min na, dusukun de b'a jira aw la k'a fɔ Alahu de bawo a bɛ Ala ka baara de la, ani Alahu jati de o ti kelen ye. Mɔgɔ min labanna, ayiwa, ka mɔgɔdamu yɔrɔw de fara a yɛrɛ kan ka na tuubi sɛmɔ lamini ye. Ma kosɔn sɛmɔ lamini b'a fɛ a ka kasira dɔ la. Ayiwa, ale bɛ kumakan min fɔ, n'i m'a faamu, i ka segin ka taa Ala ma. I kana miiri ni hakilila ye, i kan'i ka hakilila don a la. N'o tɛ, sɛmɔ lamini b'a dɔn Ala ye kelen ye, o kalanden bɛɛ b'a dɔn Ala ye kelen ye. Nka fɛn min tɛ sɔrɔ ni min tɛ, n'i k'o ye o ye, ayiwa, o ti kamana ganko ye. Ya wahid. An ka dɔrɔn. واحدا متعددا بصفاته متكاثرا بتجليات سماته واحدا متعددا بصفاته متكاثرا بتجليات سماته يا واحدا يا واحدا من كلا مين ما كلا bɛɛ ala ye kelen a ye kalanbalo b'a fɔ ko wahidu masa ko ya wahidan ya masakɛ kelen masakɛ in ye jɔn ye diɲɛ ni lahara daba k'a bɛ segin ka taa ala min ma a ko ale sɛmɔlɔ ni bɛɛ ni o ye bi sifatihi masakɛ min mankutu ye jate jatelimafɛnw ye masakɛ in mankutu bi jate a mankutu ti ban jate la n'i k'i bɛ ala mankutu jate a ka ca tawurutigiw nana n'a ye Allahu ta'ala ale wusuru o y'a mankutu dɔ ye sɔrɔ alikidamu o y'a mankutu dɔ ye alibaka mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu bi nafsihi alwahdaniyatu alqudratu aliradatu alsam'u albasaru alkalamu wa annahu qadirun muridun alimun hayyun samiun basirun mutakallim Allah mankutu ye ma ko ale bɛ ni masakɛ kelen ye masakɛ min mankutu ye jate jatelimafɛnw ye a ko mutakasiran a ko masakɛ in yɛrɛ a ko caya fɛn don est ce que ala ka ca wa ala man ca kuma daminɛ na a m'a fɔ ala ye kelen ye nka a mankutu ye jate jatelimafɛn ye a laban na a ko mutakasiran a ko masakɛ in ye caya fɛn ye a bɛ caya de bi tajalliyati sumatihi n'a tɔgɔ bangeni ye a ka dafɛnw kan a bɛ caya ni o ye n'i ko hadamaden man kalakal insana jɔn ye hadamaden da Allahu ala tɔgɔ t'an kan jɔn ye jinɛ da Allahu jɔn ye sankaba da Allahu jɔn ye dugukolo da Allahu n'i k'i bɛ dalimafɛnw jate jate ala tɔgɔ bɛ se ka wuli ka bɔ olu kan maa a bɛ fɔ nin bɛɛ tigi ye ala ye maa ko caya fɛn de don n'a tɔgɔ bangeni ye a ka dafɛnw kan nka masakɛ in yɛrɛ ye kelen ye mɛ kojugu in o de bɛ masakɛ ka baara la o kasida in laɲini tɛ Alahu ye a fɔ kun ye dafɛnw b'a faamu ni hakili suruma ye ya wahidan ya kutubu kelen kutubu min b'a la filanan ti a la mutaaddidan bi sifatihi kutubu min mankutu ye jate jatelimafɛnw ye jogo 360 bɛ ala la jɔn si t'i ka kutubu ye fɔ jogo in ka sabati i la ala kira dun ko ni jɔn min ye jogo kelen pewu sɔrɔ jogo in na ma alimani ka fara limaniya kan dakala aljanna i bɛ don alijinɛ na o jogo 360 dafalen bɛ kutubu la nka kutubu mankutu ma caya wa ko mutakasiran a kutubu yɛrɛ ye caya fɛn ye bi tajalliyati sumati n'a tɔgɔ bangeni ye ala ka dafɛnw kan n'i b'o si fɛn o fɛn na a bɛɛ bɛ jɔn ka mara kɔnɔ a bɛɛ bɛ kutubu ka mara kɔnɔ ni kutubu tɛ dali yɛrɛ tɛ yen a ko kutubu a bɛ ala nɔnabila ɲini mutajalliyan bi jamali a ko mutajalliyan a ko Alahu taala ye bange fɛn ye bi jamalihi n'a ka jolimandiya masaya ye a bangenen bɛ a ka dafɛnw ye mutahajjiban ayi ala yɛrɛ hijabuyalen don a dogolen don kun bi jalalihi n'a ka karabali fanga ye a bangenen bɛ dafɛnw ye nka ala dogolen bɛ kun ala dɔnbaa i taara yɔrɔ o yɔrɔ i b'a dɔn ala bɛ yen ɔ maa min ti ala dɔn o t'a dɔn ala bɛ yen maa ko ala bangenen bɛ n'a ka jolimanjɛ tiɲɛ ye ala gundoyalen don kun n'a ka fanga ye wali kɛwnu ala ye dafɛn 8000 min da o de bɛ wele ko kɛwnu ala ye dafɛn 8000 min da a ko wali kɛwnu fo ka taa sɔrɔ kɛwnu min kalimati ye o bɛ Alahu taala ka kumakan kelen de la kuranɛ y'o sabati o innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun kɛwnu kɔnɔ ala ma wɔsi ka foyi dilan n'a ko min ka kɛ min ye dɔrɔn o bɛ kɛ o ma sɔn wɛrɛ ko wali kɛwnu ala ka kɛwnu bɛɛ min kalimati o b'a ka kumakan n'a ko min ma kun fayakun o bɛ kɛ. Amma ko kutubu fana mutajalliyan sharama wala bangeni bi jamalihi la ka julman jaji mutahashib nga shana hijabu ya lendo dungodo tabenda ka kunya do bi jalalihi la ka kutubu ya fanga sei wala kewnu ka sura ala ka dabiyan ba sei kewnu imbe min kalimato bi kutubu ka kuma kan kele na ku min ga kemi sura bi kullu Allah لو تصرف إن أراد تهلكه لو التصرف في مادر ومستقبل كوني حتنية مين تمنى أنا مين منا كوني ولو التصرف يلما يلما الشارع ولا بلو إن أراد تهلكه مشان الله ينك الدم يمي Est-ce que dɛmɛ bɛ se ka dali kɛ ni Ala ma se d'i ma? A ko yɛlɛma yɛlɛma bɛ se ka na bolo Ala ka dafiya bɛɛ kun kan. Lawu tasarrufu yɛlɛma yɛlɛma b'a bolo. Si maa di ni fɛn min tɛmɛna wa mustaqbali ani fɛn min bɛ na fi. Kɛwale ye fila de ye. Diɲɛ da don o tɛmɛna ani diɲɛ wuli don o bɛ na. Kɛwale y'o fila ye. Majalis lamawiyin aywa ala kira ka cidenw ci saba cɛ naani ci sala ma wallahu tabaraka wa ta'ala ko k'a fɔ a ye ko a ka ɲɛsin cayara ale ala ma ko a ka laɲini ye mun ye Seydina Bubakar taara sala ma kuma Seydina Usman taara ma kuma Aliyu taara ma kuma Umar taara ma kuma ala kira ko izan labudda uballighu risalatu rabbi karita na ne bɛna maba ka ci ala se i bɛna dɔn ko kewunu bɛ a ma sagoya la mun na ala kira nana mun fɔ sangana a ko sangana ala ko k'a f'i ye izan aturidu sa'adata al-kalki min ladun adama ila nafki suri a ko hamala ala ko k'a f'i ye o tuma e bɛ dɛsɛ bɛɛ lajɛlen kunna jali de fɛ wa kabini a b'a de ma da don fo ka se buru siyɛli ma ani taara kungo ko ala k'o kɛ o tɛ kumakan ya kelen ye wa a kɛwunu ma bɔ a ka kumakan na wa saka k'o ye sɔnniba ye nka ale hamala ka namurudu ye alijina kɔnɔ a sɔrɔ ye nabila Ibrahima tɔɲɔ samɛ b'a la a ka Firawuna ye alijina kɔnɔ k'a sɔrɔ ye nabila Musa tɔɲɔ samɛ b'a la a ka Abala ni Aba Jahali ye alijina kɔnɔ k'a sɔrɔ ye alakira tɔɲɔ samɛ b'a la a ka Bunumaya bɛ alijina kɔnɔ k'a sɔrɔ ye Rabi ka se Tijani ka o samɛ b'a la malakira ko shana ma Allahu ta'ala ko a kuma k'a fɔ ye kullu man aqastahu aqaznahu aidan man taraktahu taraknahu n'i ye mɔgɔ min minɛ an y'o minɛ n'i ye min bila an y'o bila ma kɛwulu bɛ hamala ka mara kɔnɔ kiyama don n'a ko min ka minɛ dakurunya kelen o bɛ minɛ n'a ko min ka bila o bɛ bila wali kɛwulu ala ka kɛwulu ne ni kelima a bɛ kutubu ka kumakan ɲɛ kelen na ni kutubu ye min fɔ dɔrɔn ala b'a kɛ ma Allahu ta'ala ka laɲini o tigi ma kutubu ka laɲini wa kalamuhu wasbun wa kalamuhu a ko Allahu ta'ala ka kumakanw kumakan ninnu ye mankutu de ye yaqumu bi dhati kumakan ninnu jɔlen bɛ a kolo la Allahu ta'ala ka kuma a ti sɛmɛ dafɛn wɛrɛ ka kuma na ala ka kuma bɛɛ jɔlen b'a kolo la kezalika o cogo kelen kutubu ka kumakan a bɛɛ jɔlen b'a kolo la cɛ minnu tɛmɛna ka kɔn sangana ye sangana tɛ kuma n'olu ka kumakan ye sangana bɛ kuma ni fɛn sindi ta de ye don o don a bɛ kura sindi a ko to sɔmɔlɔ min ko a ma fayubdi uluman ma tarahu li ghayrihi n'a bɛ fɛn sini sɔmɔlɔ min kun t'o fɔ n'a bɛ segin a tana wɛrɛ ta kan wa fil yawmi yubdi ma kafa laka bil lamsi a ko dɔnni na sariya ma wulila de bɛ dɔnniya bange i ma deli ka dɔnniya min ɲɔgɔn na y'a tana sifɛ waliw la n'i nana ka hadari la wa fil yawmi n'i nana don wɛrɛ yubdi a bɛ kura wɛrɛ bange ye n'a kafa laka bil lamsi o b'i ɲinɛ kununko ta kɔ jɔnni bɛ se o la ni ala tɛ kullu yawmin huwa fi sha'an ala de bɛ ko kura la don o ma ni sariya ma wulila tɛ kutubu m'o ɲɔgɔn sɔrɔ a murawata y'o fɔ a ma a ka sukon fisali kɔnɔ Sɔmɔlɔmini bɛ ka ala mankutu nati ka da kɔrɔ Marawata y'i dasi a la ko fa awwalun wa akhirun wa zahirun muta'al wa batinun kulla yawmin fi sha'nihi bi jidal shana mi pan mbayitu ngo ka Marawata ka min rijali rijalun amu amu de redressé wa a n'a sɔrɔ défaut bɛ na shana mi pa o kun ni fa o kun awwal Marawata y'a sɔrɔ ayiwa wɔlɔfɔw ka Amadu Bamba u ye nin fɔ a denkɛ ye ka bɔ Marawata ɲɛ kosɛbɛ Amadu Bamba y'a mɛn sana a ma o laabi na ayiwa Dakar Ala ka waliyu fɛn min minɛ o b'o ye min tɛmɛna o b'o ye a ko a denkɛ ma a ko ale tulo bɛ nɛgɛ mankan min na araye ka bi a ko n'a nacogo kɔrɔ tɛ kelen ye a ko tirɛn b'a la ka zikiri de kɛ araye sanfɛ a tuma a ko labuda ko kuduru joli bɛ sɔrɔ tirɛn kɔnɔ ma ko denkɛ in ka wuli a ka t'i tɛgɛ di sahibul waqti ma n'a ye tɛgɛ di sahibul waqti ma a ka fɔlɔ in mun n'a ye fɔlɔ mun a ka filanan di sahana ma wulila ma a ka kɔ sigi a ka n'o don ale bolo a ka n'o di mɔgɔ wɛrɛ ma a denkɛ in wulila a nana i tɛgɛ di sahana ma wulila ma a y'o mun a ye filanan in di sahana ma wulila ma a ko a b'o mun sahana ko a ma yala e kuma ci wa La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wallahi ma yado a fakɛ y'a ci sana a ma wulila a ma filanan ye mun a ko segintɔ ka taa an karamɔgɔ denkɛ a ko garibu girinna a kan a y'olu fɔ a sera fakɛ ma fakɛ ko a ma i tɛgɛ di hamala ma yanni i ka se ne ma mɔgɔ wɛrɛ y'i tɛgɛ minɛ i bɛ segin kɔ i bɛ taa di sana ma tuguni o fana ye mɔgɔ ɲuman ye a seginna ka n'i tɛgɛ di sana ma kun a ye fɔlɔ ye mun a ye filanan di sana ma ko a b'a kɔ don sana ye fini kɔnɔ d'a ma ko a k'o meleke bolo in na a ye fini kɔlɔ meleke bolo in na ayiwa a taara ka taa fini kɔlɔ walanka ka bɔ bolo la a y'a di fakɛ ma Amadu Bamba ye bolo in mun a fan bɛɛ la ko bɛ maa bolo tɛ maa bolo a kuma denkɛ ko a ma ko Amadu Bamba a ko e ye Ala ka waliyu garibuw b'i fɛ mun kosɔn e fana bɛ tawasulu kɛ ni kalanden dɔw karamɔgɔ ye ka se nin ma a nana mun fɔ denkɛ ye a ko i taara i bolo di cɛ min ma a ko cɛ in huwa al-awwal huwa al-akhir huwa al-zahir huwa al-batin wa huwa bi kulli shay'in alim asa Amadu Bamba shara ka kalanden wa shara ka kalanden a ko huwa al-awwal a ko walikɛ in de ye fɔlɔ fɔlɔ ye Ala ka dalila wal akiru walikɛ in de ye laban ye Ala ka dalila wal zahiru walikɛ in de ye bangene ye Ala ka dalila wal batin sokɔnɔna min ni labɛn t'a cogo dɔn walikɛ in de ye Ala ka ko la wa huwa walikɛ in bi kulli shay'in ale de bɛ Ala ka fɛn bɛɛ dɔn denkɛ ko a ma a ko n fa a ko fɛn min ye Ala mankutu de ye denkɛ y'o fɔ a ye a ye fɛn min kɛ ka denkɛ jaabi o ka k'o fɔ ma mɛ ni sɛmɔrɔ i ni nin fɔ sara